si Abubakar Nabulusi chain to yode eso wakati gabe wai Nyenyen kalimin ke ko ce ka kale da anyana ko obe chode kale da sunna de do ci de sallallahu alaihi wasallam tumbe kale da anyana anya kelen abe kale kala yin sabake ala mili saba nya yin kele abe kale kala yin sabake ala kuma mana kale sugu de boye al ismadi oye kale sugu minye abe nya sembentiya abe nya furake abe nya yeli abe do faraka al ismadi ciden tumbe kale sugu da nya na kosobe anya kelen abe kale yin sabakala wala Sheikh Abdallah Bumbaji nyinin kara ya la ce ka kale da be cogoda ko kale da ye sunnade ko ciden tumbake ibn Sami rahimahullah tumami ale nyinin kara ce ka kale da ako kale da ye cogo ya fulade ako kale da do tumbe be ka kale da inyana pour kinya sembentia ka forsu di nyama anu be kinya furake ako o kale de sugu bashitola ako bashitola ako kuma mana al ismadu kale sugu o kanyi oma bo ako kale da cogo ya fulana ka kale da inyana masiri kama ka kale da inyana masiri kama ako nin kale da koni nin dagara muso de muso ka kale da ceye ka masiraye ako me minye ceye ka kale da nyana masiri kama ako alebe tawakufu ke woyorola atese ka fo haramuda atese ka ko afwa dagalendo wala don ke bawo doko ni ce kuma mana ni ce minye kamale fonan kai ni ye chogo kanyi fari kulo kanyi ewa ice kanyi e ka to ka kale da don ke bawo domo kan ko parce be ke sababu ye kamo la fitina cewu de muso be se ka la fitina ino fe hari ce fana ni be dan chogo dola yi nyogona ce do be fitina ino fe donc la don ke bawo ko ce ko ni fonan kai ni be la haladira ali amradu e ka kale da inyana ni masiri a toli de kanyi me uma haramu ya de donc kale da ye sunna ye ci de nyake sallallahu alaihi wasallam akanyi nin kali fulana ako ko ewa ni sugora mugola iya ye la hala jugu dola I kanka munke wala iba fayewa cire sogo ka kibariyala ako ni mugo minye sogo nyuma ye akera ye sogo nyuma inye ire dewa cide ko sogo yi ni mugo minti hasiriya iba lakala tigiye ni ye sogo nyuma inye mugo de fana ibe ta faye kan ni sonjana ye ako mumini kan nisonja telema do de ye sogo nyuma iyere kaye iyere ye ube ukaye iye ni sogora mugoma nyuma de la iba foy kan nisonja nayi me ni sogora ko jugu de ma juguman de ma akera I sogora iyere de ko jugu do ma juguman do ma ube I sogora mugo do ye kaye ye chogo jugu de la ko jugu ni fendol kanata foy ni sogora sogo jugu la iyere ye ciden ko akonni wulila ni sogo jugu nye kito ikinin krede ka ika tuke inuma nasinya saba ka fu ala ntanga kabo shetani toro mani sogo jugu intoro ikanni fo sinya saba ni sogo jugu nye kito kinin krede ka ni ba fe kada yele mai kada inuma kreka ni sogo jugu nye kito numa krede ka ni wulila ye do nunu fo da ikinin kreka kana barofu bombo shiye ati toro kana fo mogo de ati toro awa bo chogo kelena ni sogo jugu ni ya ye mogo ye ida de ala kana fay ala deli ci de nye do min fo tanganyini min fo ala ewa tanganyini ala fa ki kisi shetane toro mani sogo jugu toro kana ala kala tigiye ambe min fo yonni de iki dadi ala
ya be nyin kali suruma unde ke parce que mo preselendo wakati ya minabi bo mi nyo ko sugu yere o tanka brashi o ale ko de ko mo do de ewa sunna mo de sojo ani muso aye muso na che bila kono che tara tunga la muso ye den surafe o den chogo ko be den fili de ye sateri pompe wule anka ko te woye o be uluni famo de nyogonche ambe min fo doro sunna mo mi nyu do aka so kono fente alela ale yu do aka so kono location ya ni si yoro de la ni muso che tara tunga la ne ale ye den soro a che kofe o kun ko be muso de ka a junu be muso de la me min ye den ka koye an kan dal do yoro tola famo de be jamana kono bunu famo che alaykum salam Kwa komu bon ko muso do ko ale ba fe kata hiji la ko karamo do ko lagara ko te hambe mu faye ni ale yere madala la ka hiju to ke kuma mu be jamana kono fitina kuma ni balaw kuma ni shetane kuma be jamana kono ni e ko be nyango nyin kala ni dale mo karamo de la ni lagara ko te cinya ni e yere shikale mbola silamate yere yo mo shikale me lagara ko la ite silamai iye kafiri de ima dalla gara la ishikara la silamiya fengo fembe ni silamiya ni mo shikale mbika silamiya la ima da silamiya la ube shikara silamiya la ima da chide na ube shikale mbe chide kola ima dalla gara la ube shikale me la gara kola ye kafiri de ye ite silamai ni ye kafiri de atigi ye mimfo karamo ye mimfo no de be fana dusukuna kanata hijide iye kafiri de ka hijun ala makotala me ni to ye tai ka hijula Waalaikum salam. Ko ni mo saratira hiju ewa kafo mbe bara tara ni sai nan ka bara be bolo ni hakela na ka bara français kono nana eye hiji se soro bo kuye asara patron ama so ibe se ka bara bila kata hijira ambe mi fo islamia ka jonse duru min fulen ni wote do mo se ka kontarala abe komi ni salli fana wakati sera ni sera isarla patroma ko kanata salli la ta'ata li makhluq fi ma satil qadir farda salli duru in ka salli wakati ta ka kontara kono ala de ka hakke yo wote do mo sika kontara kono ni hiju in fana ten nafila ye farda hiju de do farda hiju fana shede sorola foi kata hiju da shede sorola ciden ko ni mo minye hiju da nyina foi ka tele ye ka ke tendo kanata balala farda fiju de be eka imika farda de ke yo o de she sorola ko ibeta hiji ke na banna odela hiju farla indili ta ka kontara kono la tata al makhluq fi ma satil khaliq na be so ikati ka farda boy kana akaso na te so hari ni be bara bilale bara ka cinya ikati ka farda la ni na fula kono de o badama me ni ka farda hiju de do ote toye baraka mote toye ale kama ibi ka farda boy kanade o ye silamiya jonse de kolla ya kola baga mun ko belonde na ka ko bolento yala difference bu ni nyon cella ya kola wa aw do ba fo baga min ko bolendo ko ode kanyere parce que tilo lendo ci de nyere lahiya kantige baga ko bolen fula saka ko bolen fula ci de nyere yu kantige lahiya la wa saka min ma ko bo saka min ko bola u bebe ke lahiya do baka
ko min ma ko bo ko de kañi ko parce que o ba dancogo la femma bo a dancogo la ko o de kañi ka teme ko bolen ka do fana ko ayi ko bolen yere fana tilolen do sogo fanfela la ani sogo diya fanfela la ka teme min ma ko bo ala kulli hali doro bebe ke lahiya ko ewa abe do kala la ko samaya kun folo la ko sanji munun bena ko do ba fama sanji jugu obe chogodi ko koma be ko ni sonu ko ngati ni ti jimburu ko nunu nye kuma ude ubu bolo mi ala kulli hali man nunu shege doni ke ba ka kuma wala awa wiye mi fo ula Allahu alam wa alaikum salam Como amun kesi bon ni nye ɲininkali fula de ɲininka bon ko kerecɛnw u ka igiliji kɛsi u ka wari bɛ mara min kan e bilala a tɔmɔnen kan e bilala ka wari in kan a bɛ daga i k'a ta wa ni nafolo de don tɔmɔfɛn ye tɔmɔfɛn de ni nafolo de don ni e dalen bɛ e yɛrɛ la i bɛ se k'a ta k'a tigi ɲini i b'a ta ni nafolo min b'a kɔnɔ i b'a ta i b'a tigi ɲini ni fɛn tununa jɔn na n'u ko u ta de don u b'a ta k'a d'u ma an bɛ min fɔ o yɔrɔ la bɛɛ don fɛn tɔmɔnen kiri de la a lɔgɔta ciden ko n'i ye fɛn min tɔmɔ i k'a tigi ɲini san kelen a tigi sɔrɔla i b'a d'a ma ni a tigi ma sɔrɔ san kelen dafara cogo min ka di i b'a kɛ o cogo la tɔmɔfɛn de don an bɛ min fɔ o la o ye o de ɲininkali publicité minnu kɛ ka kuranna kɛ a kɔnɔ kuranna ka bɔ o ma ni e b'i ka jagofɛnw de publicité ou bien i bɛ minɛn dɔ publicité ka kuranna sɔn kɛ a kɔrɔ kuranna ka bɔ o ma kuranna tanga ka bɔ o ma mani sara bon a b'a pérépéré latigɛ quoi mumini ko ni mumini min silama junubutɔ a bɛ se ka malikaw ka duwawu jaabi ba Sheikh Salih Fawzani ɲininkara nin na n y'a lamɛn a bolo ani Sheikh Abdul Muhsin Abadi yala silama fasiki ou bien silama junubutɔ a bɛ se ka malikaw jaabi wa u ko mɔgɔ o mɔgɔ ka silamɛya sabatilen don silamɛya sabatilen b'i bolo junubu t'i bali n'i tɛ malikaw jaabi silama bɛɛ bɛ silama ɲuman bɛɛ bɛ malikaw jaabi Sheikh Salih Fawzani y'o fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye silama ye i ka silama sabatilen don silama ɲuman bɛɛ bɛ malika fila jaabi junubu b'i la junubu t'i la i b'u jaabi ni tun bɛ silamiya kɔni ɲuman kan i b'u jaabi ko nɛgɛnfin k'a kɛ bolona nɛgɛ k'a k'i bolo la a bɛ bɛn wa ni dusukunnasiri wɛrɛ t'a nɔfɛ baasi t'a la parce que ciden ko cɛ ma ili tamisa khatiman ili tamisa walau khatima min hadid a ko cɛ ma ko taa bolona nɛgɛ ɲini hari n'a kɛra nɛgɛfin bolona nɛgɛ de donc dɔnnikɛbaw ko nin kosɔn a dagara cɛ ka hari nɛgɛfin a dagara i ka bolona nɛgɛ dɔ ni dusukunnasiri wɛrɛ t'a nɔfɛ baasi t'a la ko ni mɔgɔ min bɛ nasiji bɔ ko k'a di kalandenw ma o bɛ cogo di
nasi ji ka baara to o ye i y'a dɔn hari kuranna kɔnɔ ka kuranna dɔrɔn sɛbɛ k'a kɛ nasi ji ye a ma sabati ciden bolo a ma sabati sɛba bolo salafu dɔ de y'a fɔ nasi ji bɛ dilan ni katimu de ye talasumu ni katimu de bɛ gosi jinna tɔgɔw malikiya tɔgɔw k'olu de sɛbɛ k'olu wele k'o kɛ nasi ji ye k'a kɛ mɔgɔ ma o ye filankafoya de o nasi jigu katimu gosila nasi o ye fulankafoya ni shirkul akbar mukhraj min al milla parce que a ye fɛn wɛrɛw de wele k'u sɛbɛ k'u d'i ma o nasi ji ye fulankafoya de awa tɛ daga e k'o nasi ji fana utilisé ka baara kɛ na nasi ji min b'o cogo la kɛlɛ fulanna nasi ji ka baara tɛ ko a b'i ka hakili diya hari minnu ye kuranna dɔrɔn nasi ji ladaga u ko ala ko kuranna kɔnɔ nunazzilu min alquran ma huwa fihi shifa'u wa rahmatu ma huwa shifa'u wa rahmatu lil mu'minina u ko kuranna nasi ji be daga ka sabe hari minnu ya ladaga furakeli de kama bana do furakeli kama ko ala ko nye fendo jigi kuranna kono ni furakeli bala nabi hadamaden furak yado kuranna ka yoro folo mi fari kolo la ni kuranna jigina furakeli kama dusukunde ka dusukun furake mais ata bali ko fari kolo fana konona na banaw ani fari kolo kene mana banaw fana kuranna bo fana furake mais cide ni sebaw ye nyogon yire furake ka nyogon furake ni kuranna chogodi ka kaleka ki salo ni kuranna ka kaleka ube ka kuranna kala jila ikami ikakwala ni sabatira ciden ni sebaw bolo ye furakeli kɛ ni kuranna ni cogo fula la mais min ye nasi ji ye ciden ma kɛ seba sima nasi ji sɛbɛ mɔgɔ ye salafu do kɔni la daga ahmad ibn hanbali a y'a la daga a ko minan sɛnɛma dɔn jafarani e ka kuranna sɛbɛ n'o ye ka ewa ji yɛlɛma kɔnɔ banabagatɔ ka min basi t'a la sheikhul islam ibn taymiya fana b'o o fɔ ka kuranna sɛbɛ minan sɛnɛman dɔ la banabagatɔ ka min u b'a la daga ni cogo la mais o yɛrɛ tuma min lezina da'ima libo silime wale fitai olu ye jama de bɛ sigi tuma min olu ɲininkara olu ko ciden sɛbaw ko ma mɔgɔ furakɛ ni nasi ji ye ko ciden ma nasi sɛbɛ mɔgɔ ye sɛbaw ma kɛ ko min ka ɲɛ hadamaden nasi ji sɛbɛli tɔ ye hari ni kuranna dɔrɔn don min ka ɲɛ a tɔ ye ciden ma kɛ a sɛbaw ma kɛ a tɔ ye ciden ni sɛbaw ye kuranna mɔgɔ furakɛ ni kuranna cogo min kɛ dago la o k'i wasa i kana nasi ji sɛbɛ lezina daima libu silmo lifta o yo de fɔ tuma bunu siminu fana ɲininkara a ko ka kuranna ka sɛbɛ ne ewa minan sɛnɛman dɔ la ka ji yɛlɛma la ayiwa a ka ji ɲɛ yɛlɛma mɔgɔ k'a mɛn ko basi t'a la a ko mɛ sisan ka kuranna sɛbɛkɛlaw bɛ kuranna sɛbɛnni ni dawa minnu ɲɛ kɔlɔsili kan ka kɔ la dɛ olu bɛ kuranna sɛbɛn ni dawa min ɲɛ hali salafu minnu ɲɛ fɔ olu ko jafarani dɛ a ko mɛ ninnu ta sisan taw bɛ kuranna sɛbɛn ni dawa min ɲɛ i b'a sɔrɔ dawa in bɛ ka so kɔnɔ san joli a dɔw tɛ datugu yɛrɛ ou bien e ka dawa i y'a dila ni ko fɛn sugu jumɛn ye i b'a sɔrɔ e ka dawa dila ni fɛn dɔw ye min ye pɔsɔnɛlama ye ni mɔgɔ y'a min a dɔnna mɔgɔw dɔ kɔnɔ ani mɔgɔw dɔ ka bana n'u ka lahala tɛ ɲɔgɔn ta a bɛ se ka kɛ a ma bana ni sababu ye a ko ka kɔlɔsi dɛ dawajiw de bɛ kɛ ka anw ta sɛbɛn o dawaji i ye jumɛn kɛ daba in ye daba in ye san joli maralen kɛ e bolo e ka daba in datugulen dɔ wa a ko nin ka kɔlɔsa la dɛ donc an kɔni bɛ min fɔ nasi kɔ la ni katimu de dɔn o ye mushrikiya de ni kuranna dɔrɔn de bɛ sɛbɛn salafu dɔ y'o fɔ mais lezina daima ye min fɔ ne bɛ o de kan o de minen bɛ ne dusukun na u ko ciden ma kɛ a ka sɛbaw ma kɛ a tɔ ye ciden n'a ka sɛbaw ye furakɛli kɛ u y'u wasa dɔ kuranna furakɛli cogo min na i k'i da o la subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk si abubakar nabulu si cɛ in tɔgɔ ye o de e sɔrɔ ko wagati ka bɛ wayi